Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jam rola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro benodo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewun olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenyo ankele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musaka u ala ka noya sira me bela jele yi. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. L'ex scolaire Mamadou Kamara niso kologira bi bo a supasma nyumana denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans
à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Lamɛnbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi su in na minisiriso min bɛ sifinw adamadenya ale kalanniw ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ma an bɛna don yen min ye an ka bi su in na maa welelen o ye conseil national de la jeunesse président ye Sori Ibrahima Sise sɔɔni an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka bamananw ko ko dugubila ka fisa laada wuli ye. Okumu kɔnɔna na sa Kuluba bi fala ye jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye lasigiden 8 a y'olu ka lasigiden sɛbɛn minɛ a fɔlɔ kɛra maa min ye o ye Auguste Philippe Meke ale ye lasigiden ye Grande-Bretagne tɔgɔ la ani Irlande du Nord a sigiyɔrɔ bɛna bɛn Bamako ale kɔnɔna ma ale y'a ka sɛbɛn di général d'armée Asimi ma maa filanan min nan'o kɔfɛ o ye Nankumar Nandraja ye ale ye min ye Indikaw olu ka lasigiden ye ale fana kan kana sigi Bamako kɔnɔna na yan sabanan o kɛra maa min ye o ye Al-Balawi ale ye jamana min n'o ye Palestine ye olu ka lasigiden ye ale fana sigiyɔrɔ bɛna bɛn Bamako ma yan muso Senegalikaw y'o bila ka na an fɛ yan Fatumata Binetu Rasul Korera ale bɛna kɛ Senegal ka lasigiden ye a sigiyɔrɔ bɛ bɛn Bamako ma fala ye maa min nana o kɔfɛ sa o ye Michael André Arnaud Doucier ale kɔni ye min ye Belgique o lasigiden ale y'o ye anw fɛ yan Andiɲɔ olu fana y'u ka lasigiden kura bila ka na n'o ye Ansuman Kamara ye ale fana sigiyɔrɔ bɛna bɛn Bamako ma Dr Konir Afrique ale de kɔni sugandira Allemagne jamana fɛ fala ye o fana bɛna sigi Bamako kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma sini a maa segina o ye Khalid El Balgadir Suruki Jarad ale ye Sudan o lasigiden ye sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ninnu nana sɛbɛn mun di u kan ka baara minnu kɛ jaa min fana sɔrɔla Kuluba faama sigiyɔrɔ yɛrɛ jamanakuntigi ka maaw bolo an na o fana jira bɛɛ lajɛlen ka o ye ni lasigiden ninnu nali la fala ye an bɛ segin ka na an ka ko la an ka ko tɛ de tajiko fala ye ko an kan ka Asimi fo han ko sabula taji dɛsɛ tiɲɛ don a b'an ka jamana kɔnɔ bi nka Asimi ale sɔnna k'an ka dɔgɔtɔrɔsobaw ka pano dilan olu la olu sen t'a ko la ko nɔn tɛ k'an filɛ fɛn fɛn la nin k'an bɛ dɔwɛrɛ fɔ min tɛ nin si ye o la sa mɔgɔ minnu ye nin ko in jateminɛ fala olu ko jamana yɛrɛ kan k'a lajɛ yɔrɔba minnu bɛ yen faso ka baarakɛda yɔrɔba minnu bɛ yen olu fana ka fɛɛrɛ tigɛ zen min ye taji fana mara yɔrɔ o fana k'o sigi sen kan hali n'a bɛ se ka kɛ kalo 4 kalo 6 ye ko la ni degun kɛra tancogo la kuranko filɛ nin ka kɛ cogo min na nin ta n'o ye pano solaire ni président y'o sigi sen kan a ko hakilina ɲɔgɔn fana sɔrɔ baarakɛyɔrɔbaw ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ minisiriw ka taji tayɔrɔw ale ni fanga cakɛ boloda tɔw fala ye ko n'o bɔra la k'a ka ca Ala fɛ ko sew caman bɛ sɔrɔ a ko la maa minnu ye hakili jagabɔ fana kɛ u ko k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fala ye sɔrɔdasiw fara finitigi kan k'olu sen bɔ station tagali la n'o tɛ k'a balawontan tɛ han sabula mɔgɔ bɛ ka mun lakɔlɔsi finitigi kelen ka na a ka taji ta o tɛ problème ye nka finitigi si tɛ yen bi min bɛ taa kelen tɔgɔ la carburant ta a dun bɛ ka kɛ min na fana jamanadenw fana dusuma kasalen sigilen de don ko k'a lajɛ maa kɔni bɛ yen n'i ye finitigi ye i ka t'i ka taji ta a tayɔrɔ dɔ ka yira i la n'o tɛ ko min bɛ ka kɛ bi wa taji feereli fana fanba caman yuruguyurugu o bɛ ka taa olu fana de ka sira fɛ sabula u bɛ nana bidɔn minnu fa mɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka a bɛ taa min
feere jugu min bɛ kare kɔnɔnaw ni bɔlɔn kɔnɔnaw la bi maa caman bolo k'a fɔ tiɲɛ do min ye maaw ye u y'a k'u ka sugu ye u bɛna around dayincai nka min ye finitigiw ye n'olu sen bɔra la sa tɔ a bɛ dɛn sabula dɔw bɛ mɔgɔ dɔw ye fo olu ka taji ta u somɔgɔw u limanaw u balimaw wali minnu bɛna taa mɛncɛn na fana k'a ka f'olu fana ɲɛna fala ye ka bila i nana mɛncɛn na i mana taji di la i k'i ka baara kɛ fɛɛrɛ mun kɔni tigɛra an ye min mɛn n'o sera ka sigi sen kan fana k'u bɛna station dɔw yira maaw bɛ taa taji ta yen n'o ye gasoil ye essence ta yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na sotaramatigiw ni taxitigiw olu fana bɛ se ka bɔ cogo min ka ko sɔ nɔgɔya dɔɔni o fɛɛrɛw kɔni bɛ ka tigɛ bi an ye citerne kunfɔlɔw dontɔ ye fala ye nka Mali ani jamana o jamana bɛ dancɛ bɔ i ye Zegwa ta o i ye Kajana ta o i ye Dibolu ta o mɔbiliw kɔni jɔlen don fɛɛrɛ kura min bɛ ka tigɛ yaasa ka se k'u ladon a tɔ tora o de ye n tɛ ni chauffeur fɛn fɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛɛ ko k'u sigilen don sisan u ni ɲɛmaaw ka kuma ɲɛmaaw ko k'u ka kɔnɔli kɛ labɛn ka se ka kɛ taji a doni ka se ka sigi sen kan fala ye ayiwa ko jaralakaw dɔ taara a yɛrɛ suru 3e point kɔnɔ bi dɛ nka ale tama sen sɔrɔ han bozo y'ale nɔ k'a bɔ u y'a kɛ salen ka bɔ n'a ye ale ɲɛna ko petipetini ninnu ta ɲɔgɔnna don kana dɔrɔn k'i suru k'i fili ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye o ko ayi dɛ gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ jarakɛ e tɛ se ka taa tancogo la dɛ bozo u y'a mɔ k'a bɔ k'a kɔnɔ bisi ka ji bɔ a kɔnɔ k'a k'a ɲɛma jɔ fɔlɔ sapeur pompier ale n'an ka 13e arrondissement n'o ye Modibo Ka ka maaw ye olu nana ka na larawuli kɛ n'Ala sɔnna a ma sini an n'a faranfasiya di nka an balimamuso dɔ Maɲanbugukaw fɛ yen fala ye k'o ye juru don a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ fa han o kɔni kɛra Maɲanbugukaw fɛ yen nka o fana ka ko a kumaw ka ca fala ye a kuma misɛnw ka ca kojugu nka n'Ala sɔnna a ma an n'o fana fɛsɛfɛsɛ ka bɛn sini sɔgɔma ma maaw na faamuyali sɔrɔ o la kosɛbɛ dugukoloko maaw olu kɔni nin waati na olu taara Bɛrɛtakaw fɛ ani Zanbala ka taa donbolo kɛ olu fana ye i n'a fɔ a bɛ kɛ fan bɛɛ la cogo min na min ye dugukoloko i b'a dɔn k'a fɔ ko bolofaraw de b'ale la wolomasiri tabaw ka gun sigicogo la nin ye Segu mara ta ye ni Ala sɔnna a ma u ye baara min kɛ an na o da maaw tulo ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kunnafoni tɔw ye yanni an k'an ka maa weleli ale bisimila. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMS fala ye kulukorokaw fɛ yen ko kunun ko dugu kɔnɔ kuma dɔ kun yaalala kosɛbɛ ko station kura dɔ bɛna na dayɛlɛ duguden bɛɛ y'i labɛn k'i sigi k'o kɔnɔ kaki station in k'a bɛ dayɛlɛ bi alamisa bɛɛ taar'i lɛsɛ k'i labɛn ka station kɔnɔ yanni dugu ka jɛ o nana sɔrɔ gouvernorat mobiliw santé mobiliw sɔrɔdaso ka mobiliw olu ye yɔrɔ bɛɛ minɛ taji min tun bɛ cɛ kun a y'o k'olu kun ko anw dɔw k'an sigi fɔlɔ kulukoro dotation mana fɔlɔ wala ye
taji koy ala ka hakili ɲuman ala ka ko ban joona sajolakaw fɛ yen donbolo mankan ni kɛra ye ni ala sɔnna ma sanudilaw sanubɔyɔrɔ maaw semosi olu ye waleya min k'o la an na dɔdaw fana sɛnɛ ka sini bafula bɛ fana min ye kamalennin funankɛnin dɔ ye ale fana waleya cɛjugu dɔ ye ale sɔrɔ fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya siribelakaw fɛ yen min ye o kamalen ye sa e ko ale fana ma juru don a kan na san 25 bafula bɛ kaw fɛ yen n'ala sɔnna a ma sini an n'o fana tɔ fɛsɛfɛsɛ maaw bɛ se k'o faamuya cogo min na Algérie ni Maroc ko Trump ko k'a bɛ fɛ ka kɛlɛ ban nka Algérikaw ka député dɔ ko k'a fɔ Trump ye ko nin tɛ Syrie ni Israël ninnu ka kɛlɛ ɲɔgɔnna ye dɛ ko Palestine ni Israël ko ɲɔgɔnna tɛ dɛ ko wa fana ko Ukraine ni Russie kɛlɛ ko ɲɔgɔnna tɛ ko Maroc ni Algérie ka fɔɲɔgɔnkɔ fala ye k'a bɛ tali kɛ dugu min na ko Maroc bɛ fɛ ka dugu min ŋɔni bɔ pewu k'o ti lakodɔn k'olu Algérie y'o de lakodɔn k'o de y'a to bi olu ka fɔɲɔgɔnkɔ ko nin ni ko Trump ka nin to yen ko nin t'a ka ko ye Union européenne jamanaw ko ze k'u b'a fɛ ka ɲangini ta ka ɲɛsin Russie ma a ka sɔrɔ ko la Russikaw ko n'a bɔra min fɛ ko dawɛrɛ b'a lakali min tɛ ninnu yɛrɛ ye koyi k'u k'u sigi n'o ye Chine fana y'a yira sa k'a fɔ k'a dusuma kasalen don kosɛbɛ ko sabula min ye nanzarala jamanaw ye u b'a fɛ ka dan sigi Russie ka sɔrɔko la sɔrɔko min ni Russie baarakɛjɛkulu bɛ Chinois fɛ yen k'u bɛna don olu n'u dayirimɛ cɛ min ye Russie ka jamanakuntigi ka kuma lasira n'o ye Maria Zakharova ye ale ko olu kɔni tɛ fɛn fɔ nin ko in na kosɛbɛ ko nka ko min ye nanzarala jamanaw ka faaba ye n'o ye Bruxelles ye ko ni nin ko sigira sen kan k'u yɛrɛ bɛna n'a ye maa min bɛna degun sɔrɔ a la kosɛbɛ Rusilakaw olu ka jamanakuntigi n'o ye Vladimir Putin ye k'a ni Trump kun kan ka ɲɔgɔn ye Budapest Hɔngirikaw fɛ yen fala ye k'o fana bɔra a ma sabula min ye Trump ye k'a t'a fɛ ka taa kuma lamɛn kuma min tɛ sigi sen kan k'a b'a fɛ ka kuma kisɛ labanw lamɛn min ye Vladimir Putin ka maaw ye olu yɛrɛ ko k'olu yɛrɛ kun labɛnnen tɛ ko nka ni bɛnko kuma kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu labɛnnen don k'o kɔnɔ ka se ka o baaraw kɛ min ye Union européenne ka ɲanginiko kuma in na Inde fana ko sa ko ni kɔni ye damatɛmɛ wale da ye maaw taw fɛ yen u tɛ baarakaw fɛ yen u bɛ ka baara kɛ olu de fɛ yen a b'a fɔ k'a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin olu ma ko nanzara jamanaw k'u ka sabali fala ye min ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Laurent Gbagbo ale ko kalata nata min kan ka kɛ sibiri don fala ye ko min ye fangadaraki don han ko nin ye maa minnu bɛ yen sa n'olu ye jamanadenw ye k'olu ka fangadaraki de ye nin ye ko wa ko élection tɛna kɛ koyi ko jaabi k'olu ni ale ni Tijani Cam k'olu tɛna jɛ ni a ye cogoya si la Bɛnɛnkaw fɛ yen kalata kan ka kɛ fala ye cɛbɔ 3 kuma tɛ fanga ŋwaradabaw ka cɛbɔ ma n'o kan ka ye kalata in na san 2026 olu cɛbɔ 3 fɔ sa k'olu kɔni tɛ se ka ye jamanakuntigi kalata la kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga ŋwaradabaw ka parti belebeleba min bɛ yen n'o ye opposition parti belebeleba ye o ka cɛbɔ k'o t'a la commission ye olu ka fɛn fili kɛrɛfɛ n'an bɔra yen sa an bɛ taa Sudankaw fɛ yen Sudan fana a yɛrɛ sa ka fɔ k'olu ka pankurujigi fana kɔni mugujugu dɔ kewuru n'a ye mugujugu min ni nin y'a siɲɛ 2nan ye sabula a kun yirala ka fɔ k'u bɛna baaraw yɛrɛ daminɛ yaasa maaw bɛ se ka jigi cogo min Libankaw fana fɛ yen min ye mugujugu dɔ fana keruna olu fana ka jamana fanfɛla la sɔrɔ ni yiriwaliko ta nasira fɛ Angolakaw olu kɔni ye yɔrɔ belebeleba dayɛlɛ yɔrɔ belebeleba min ni zira bɛna na bɔ yen n'o y'a san 10 ye nin ye u b'a baara kan nka u ni Chinois de kan ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ dollar wari o miliyɔn 250 o de kan ka don baara in na min kan ka maa 1000 o bɛ se ka baara sɔrɔ a la Kuwait ale y'a yira sa k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin Russie ma ko ale labɛnnen don pétrole min bɛ yen ni Russie b'o di ko k'o feere na walayi diɲɛ nata ye diɲɛ tiɲɛ foyi tɛ diɲɛ in kɔnɔ diɲɛ marabaa ninnu u tɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye n'an bɔr'o la sa Chinois fɛ yen Chinois fana y'a yira sa k'a fɔ ko fala ye min ye diɲɛ bɛɛ tun bɛ olu ɲɛ min na n'o ye orobo baaraw ni masima baaraw ye ko bi bi na k'olu ye États-Unis jɔyɔrɔ minɛ a la han ko maaw kɔni bɛ se k'o bila u kunna k'a fɔ k'olu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye yaasa ka siniɲɛsigi baara kɛ IS jamana kɔnɔna na n'o ye Burkina Faso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu kan ka ɲinini kɛ sa ko ni Ala sɔnna ma ko minɛnw bɛna ɲini ka d'u ma yaasa bayɛlɛmali ni baara min bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ kosɛbɛ u ka se k'u jeniyɔrɔ fin i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw b'a kɛ cogo min ye RD Congo ye bana cɛjuguba in
n'o ye kolera ye sa k'ale kɔni bɛ ka dangari u ka jamana la min ye maa 280 ɲɔgɔn na ko a bana kelen yera o la kalo 9 ale kɔnɔna na ganakaw olu bɛ sanga kɛnɛ kan min ye jamanakuntigi kɔrɔ na ale yɛrɛ fatura n'o ye John Jody Rawlings ye ale furumuso Nana Kunadu Agyewu Rawlings k'ale ale fana ka kalifa minɛ a la k'a si to san 76 la an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka ale dayɔrɔ sumaya nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni telimanw na min y'an ka maa welelen ale sera kɛnɛ kan ka ban Sori Ibrahima Sise CNJ président an b'ale bisimila sisan Falaye an bɛ taa fa fɛ. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se Kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna Association Tom Dollar AMSTD ani Radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ nɔvɛmburu kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjeninaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille a denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa bi su in na min ye sifinw ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye conseil national de la jeunesse ye CNJ ale président b'an ka kumaso kɔnɔ bi su in na Sori i ni su e bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na. Merci.
an bɛ se k'a fɔ n ko nin waati in na kɔni CNG aw ma ka di dɛ aw ye kɛnɛ caman kan aw bɛ wulikajɔ caman na mun nana n'o ye an bɛ Kasim fo ka an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in kɔnɔna la parce que an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan nin wagati in kɛrɛnkɛrɛnneyalen don cogo min na maliyɛnw a ka cɛsiri n'an ka wulikajɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sifinnakaw minnu bɛ Mali kɔnɔna la ani an ka mɔgɔ minnu bɛ diaspora la nin wagati in kɔnɔna la i y'a fɔ cogo min na waati gɛlɛya dɔw kama komi CNG ye Mali sifinnaka so ye o de y'a kɛ an ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka représentant ye o kɔnɔna la hakilina dɔw bɔra an ka ɲɛmaaso kɔnɔna la ka d'a kan ni fɛn o fɛn ye jamana sɔrɔ surtout jamana ɲɛmɔgɔw bi an b'a fo général d'armée Asimi Goïta ale ye nin fanga in sinsin bere kɛ denmisɛnninw ye o denmisɛnninw sinsin bere la anw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye o tɛ tɔgɔ dɔrɔn ye anw de kan k'an jɔ jamana kɔrɔ bi o de la nin baara in daminɛra an ye bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ka d'a kan Conseil national de la jeunesse bɛ bɛɛ de représenter an ye hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw fana la à travers le ministère de la jeunesse an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo minnu na walasa baara in bɛ se ka ɲa ka d'a kan hakilina minnu b'an na walasa ka an ka population dɛmɛ ka d'a kan n'i ye Mali jateminɛ an ye bɛn jamana de an ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de ni gɛlɛya sera anw ma an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na o de y'a kɛ an ye comité de crise sigi o comité de crise kɔnɔna la hakilinaw caman bɔra kɔnɔna la o belebeleba kɛra an bɛ se ka taa mɔgɔw dɛmɛ cogo di station kɔnɔna la walasa carburant bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin wagati gɛlɛya in kɔnɔna la o de y'a kɛ i b'a ye Bamakɔ fan 14 bɛ ani Mali région kɔnɔna la i b'a ye Mali sifinnakaw bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walasa ka population dɛmɛ ka rang organiser ka mɔgɔw sensibiliser ani ka information ɲuman di mɔgɔw ma walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka carburant sɔrɔ nin y'aw ka o selimafini ni y'aw la sa kɛ nin y'an ka selimafini a cɛ ka ɲi kosɛbɛ dɛ nka sori ni mɔgɔ min ye CNG ta k'a jateminɛ tiɲɛ don bolofaraw ni fɛnw bɛ aw la nka ka bali ka aw ye nin waleya ninnu na an ma CNG dɔn n'o ye aw kɛlen don k'a labɛn cogo di parce que Bamakɔ dɔrɔn tɛ yɔrɔ caman na hali n'a sɔrɔ taji tɛ ka se région kɔnɔnaw la nin wagati in na fɔlɔ yalama a ɲɔgɔnna bɛna kɛ yen fana wa effectivement o baara daminɛra parce que Conseil national de la jeunesse nin waati laban in na jamana y'a ye k'a fɔ parce que wagati bɛɛ n'a a mɔgɔw de don an bɛ foli di mɔgɔ minnu ye an kɔ CNG la ka d'a kan n'i y'a ye an fana b'a la bi maa dɔw de ye baara kɛ k'u yɛrɛ di an b'a daminɛ a président fɔlɔ la fo ka se bi ma Bakari Wɔyɔ Dunbiya ale ni an ka président kɔrɔw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo yan nɔ ani a bureau membre kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen olu de y'a tu tigɛ maintenant an ye min sɔrɔ an ka jamana y'a ye k'a fɔ orientation kuran b'an ka jamana kɔnɔna la il faut que Mali sifinnakaw an fana ka bɛn o ma ka d'a kan wagati kɛra an tun bɛ crise caman kɔnɔna la o kɔnɔna la an dun fara la mais a yera k'a fɔ o réforme minnu kɛra an ka hakilinaw farala ɲɔgɔn walasa k'an organiser o de y'a kɛ Mali sifinnaka so bi bureau mun sigira i b'a ye mankan ma bɔ a la ka d'a kan waati caman kɛra an ka bureau sigili la i bɛ taa sɔrɔ u b'a fɔ ko bureau 2 nka aw ta in fana fajiri dafɛ fo tɛ yera a la aw taara fo dugutila fɛ dɛ voilà o sabali fana yera a la dɛ non sabali yera a la parce que o fana ye a dɔ de o kɛra bɛn ani keleya kɔnɔna la ka d'a kan a processus la bɛɛ da donna la minisirisow da donna la an ka société civile couche bɛɛ lajɛlen da donna la n'an b'a fɔ ma société civile kafo ani fɛnw bɛɛ pour que élection ka kɛ ka transparence kɔnɔna la ka d'a kan ni ɲɛmɔgɔ bɛ sigi ni mɔgɔw da donna la ni bɛɛ t'i yɛrɛya kɔnɔna la kɛlɛ bɛ caya mais ni chance dira jeunes yɛrɛ ma jamanakuntigi ka orientation kɔnɔna la an ka anw yɛrɛ ka ɲɛmaa choisi o de kɔnɔna la élection in fana kɛra poste par poste ayiwa an b'a dɔn nin ye ko balalen n'o ye tajiko in ye a bɛ ka wuli ka jɔ k'o la nka CNG yɛrɛ e ka san 3 baara in kɔnɔna na a bɛna mun de kɛ a bɛna sigi mun kan papier jumɛn b'e bolo n'o ye kuntilennaw ye o kɔnɔna la Mali sifinna an ka bureau sigilen kɔfɛ an ye ɲɔgɔn ye kɛ ka taga an tagara Selenge walasa ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan an bɛ association minnu représenter parce que nous sommes dans les 815 communes du Mali 19 régions plus le district de Bamako ani an ka bureau bɛ section de la diaspora la 16 pays o kɔnɔna la an ye bɛɛ wele ani ka association fana wele an kana gafe dɔ kɛ mun b'a to u bɛ kɛ an ka boussole ye san 3 kɔnɔna la an bɛ se ka n'o baara kɛ cogo min na o baara kɔnɔna la an ka sinsinbere ye jumɛn ye o ye bi Mali sifinnakaw an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jamana sinsinli na a tagaɲɛ la cogo min na o kɔfɛ
bi an b'a dɔn denmisɛnninw bi an ka problème belebeleba ye o ye baarako sira ye o formation ani formation ko ye parce que n'i y'a jateminɛ an taara kalanw kɛ nin wagati labanw na ani baara mun sigilen don jamana kɔnɔna la min bɛ se ka kɛ u tɛ kelen ye an ko maintenant an bɛna sinsin bere ko ye walasa an ka bureau ɲɛmaayaso yɛrɛ la ka renforcement de capacité organiser n'o ye ka an yɛrɛ former fɔlɔ walasa an bɛ se ka baara kɛ o kɔnɔna la bureau sigilen an ye Mali région commune président bɛɛ la nati ani an ka ministre so kɔfɛ walasa ka na formation physique et civique kɛ o ye ka na fasoden ɲumanya ka hakilila jigi kɛ ka dusukun don an ka hakilila la walasa an bɛ se ka baara kɛ cogo minnu na o de la n'i y'a ye bi bɛɛ engagélen don ka daminɛ Bamakɔ kɔnɔ yan an ɲɛ bɛ Bamakɔ la sinon région bɛ baara mun fana la baara belebeleba don diaspora parce que bɛɛ b'i jɔyɔrɔ de fa o kɔnɔna la an y'a fɔ an bɛna formation kɛ o formation caman de bɛ ka kɛ an ye dayɛlɛli kɛ association ye walasa bɛɛ ka na n'i ka hakilina ye ko kɛ o la plan d'action kɔnɔna la bi an b'a fɔ an ka o priorité o ye maintenant an bɛ jatigɛ wale wagati min kɔnɔna la n'o ye lutte contre extrémisme violent ale ni terrorisme ye an bɛ se ka hakilina jumɛnw kɛ walasa ka kunbɛli kɛ ani ka kibaruya ɲuman di denmisɛnninw ma ka d'a kan bi n'i ye an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw lajɛ kibaruya sugu bɛɛ bɛ fili u b'a kuma dɔ la u b'a fɔ yɛrɛ mais est ce que aw bɛ o ko kunbɛli baaraw kɛ kosɛbɛ parce que wulikajɔ n'a ta bɛ an b'a ye k'a fɔ jajugu fanga ka bon kibaruya jatugunta a b'a fɔ min ma ko rumeur olu ka ca hali bi a dun fanba bɛ bɔ denmisɛnninw de yɔrɔ a denmisɛnnin caman b'an yɛrɛ fɛ yan effectivement an bɛ baara la parce que tile kelen baara tɛ ko mun donna san caman baara de don hali bɛ denmisɛnnin fitinin dɔ ye dɔrɔn a bɛ telefɔni sɔrɔ a bɛ fɛnw bila maintenant anw ka baara ye jumɛn ye o ye ka kibaruya sensibilisation kɛ ka formation kɛ ka yira denmisɛnninw na kibaruya bɛɛ tɛ diɲɛsɛ fɛn ye kibaruya fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a b'i ka jamana kun kan yɔrɔ dɔw de bɛ yen nɔ i kan k'i fiye olu kan walasa ka se ka kibaruya di o de la an bɛ k'o formation kɛ mɔgɔw kunna an bɛ ka sensibilisation kɛ ka information ɲumanw di mais tile kelen baara an bɛ a kɛ don o don i m'a ye bi jamana yɛrɛ y'a ye cybercriminalité sigira walasa maa minnu bɛ olu kɛli la ka se ka olu nɔ minɛ mais o bɛɛ n'a kɔfɛ tuguni anw ka baara ye mun ye ka sensibilisation kɛ ka information ɲuman di denmisɛnninw ma walasa an bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔna la cogo min na k'an ka jamana défend ayiwa sori i y'a fɔ cogo min na min ye tɔn ye a bolofara bɛ Mali marabolo caman kɔnɔ 815 n'o ye commune ye ka fara min ye an ka faabaw ka Bamakɔ yɛrɛ bɛ o kɔnɔna na mais bi kuntilenna jumɛn de b'a ka aw yɛrɛ la sinsin yaasa ka se ka baara kɛ parce que an y'a kɔlɔsi CNJ problème ba dɔ ye min ye o ye ni bureau sigira ka ban minnu bɛ togodaw la olu tɛ nɔti ye kosɛbɛ fɛn bɛɛ bɛ to bureau ba de dɔrɔn de bolo yɛlɛma jumɛn b'o sira fɛ an ka réforme kɔnɔna la bi an ye baara min kɛ n'i ye CNJ yɛrɛ bureau sigi cogo lajɛ bi i b'a dɔn k'a fɔ an ka bureau so ɲɛmɔgɔya anw ta ye ka stratégie élaborer ani ka programme baw lancer walasa dugumamɔgɔw bɛ se k'a kɛ cogo min na n'i y'a ye bureau so la an ka 4 vice présidents thématiques de b'an bolo olu bɛɛ n'u jɔyɔrɔ de don an ka vice présidente fɔlɔ ale ka baara ye mun ye formation ani relation mun bɛ ani institution ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'o renforcer deuxième vice président u ka baara bɛnnen don an ka tɔɲɔgɔn minnu bɛ tunga fɛ n'an b'a fɔ o ma ko diaspora olu ka épanouissement ye mun ye o y'o ye an ka sabanan o ka baara ye tout ce qui est épanouissement des jeunes dans les régions o ye an ka togodaw ani an ka région kɔnɔna la pour que olu ka épanouissement bɛ se ka kɛ cogo min na sabanan naaninan o ye thématique mun ye min ka baara bɛnnen don an ka fasoden ɲumanya bɛ se ka jo mɔgɔw bolo la cogo min na n'an b'a fɔ o ma ko citoyenneté ani assainissement ani renforcement de capacité o kɔnɔna la tuguni i b'a ye coordinateur de bɛ yen nɔ olu chargelen don région ani ka baara kɛ o la région fana kɔnɔna la a bɛ sigilen ten ka taa commune na k'a fɔ bi CNJ ka baara ye mun ye fɔlɔ i tun b'a ye CNJ ni association tɔw bɛ kɛlɛ mun na i bɛ taa sɔrɔ an bɛ ka 5 ɲini association dɔ bɛ 5 ɲini na hali ni CNJ bɛ ɲuman kɛ i tɛ se k'a tɔgɔ duman fɔ parce que ale ni e ka ɲini ta de ye kelen an y'a ye bi CNJ ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn an ye capteur de fonds ye ka wari ɲini ka musaka ɲini walasa k'a di association ma u ka se ka baara kɛ parce que ni CNJ bureau fana jateminɛ fédération b'an bolo nin ye nin yɔrɔ la an bɛ an ka fédération ɲɛmɔgɔw fo u ka cɛsiri la n'an b'a fɔ o ma ko fédération spécialisée lenw o 21 fédération de bɛ an bolo o kɔfɛ tuguni an ye dayɛlɛli kɛ k'a yira tuguni association dɔw fana bɛ yen tuguni olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali baara la an ye dayɛlɛli kɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ association ko enregistré minnu ka dimension ye communale ye olu taar'u enregistré minnu ka dimension ye régionale ye olu taar'u bila yen nɔ ani minnu fana ka dimension ye niveau national olu nan'u inscrit o kɔrɔ an bɛ waleya fɛn fɛn kɛ minnu ka spécialité don au lieu que anw yɛrɛ k'an bila ɲɛfɛ an b'olu bila ɲɛfɛ k'olu jukɔrɔma don olu ka se ka baara kɛ olu ka se ka ye ka d'a kan anw fɛn fɛn bɛ CNJ la an bɛɛ bɔra jɛkulu dɔ la an bɛ jɛkulu dɔ de o jɛkulu fana expertise an kan k'o de partager Mali sifinakaw ni ɲɔgɔn cɛ
ayiwa n'an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ min ye CNG ko yɛrɛ kuma caman a bɛ n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ duguba kɔnɔnaw la minnu bɛ tubabukan mɛn kosɛbɛ olu de don togoda mɔgɔw sɛnɛkɛla denmisɛnninw olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ani a ka di maa caman ye samiya ma se CNG ka bɔ k'i jɔ k'a fɔ a ye nin dugukolo d'a ma a ka nin minɛn d'a ma an ka sɛnɛ kɛ a k'o jaabi lajɛ munna olu tɛ kɛ. n'o bi an ka baara kɔnɔna la ni CNG lajɛ fédération spécialisée n y'o fɔ cogo min na o 21 na an ka jeunes ruraux b'o la o ye sɛnɛkɛlaw ye parce que ne ye mɔgɔw ɲininka u bɛ kɛ dɔrɔn activité minnu bɛ kɛ dɔrɔn CNG tɛ se ka taa activité ninnu kɛ quoi anw ta ye ka activité coordonner ani ka orientation di denmisɛnninw ma fɛn fɛn de bɛ sɛnɛ bolo kan an b'a fɔ ma ko jeunes ruraux olu ka bureau fédération bɛ an bɛ baara kɛ n'olu de ka daminɛ village la ka na commune na ka na région na an ka baara belebeleba ye plaidoyer ani lobbying de n'i y'a jateminɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye loi agricole ta 15% pour les jeunes an ka baara ye mun ye a bɛ se ka waleya cogo di n'i y'a ye an bɛ caman kɛ an bɛ baara caman kɛ an bɛ démarche kɛ k'a lajɛ est ce que dɛmɛ minnu bɛna Mali kɔnɔna la a bɛ sɛnɛkɛla denmisɛnninw kun kan est ce que a bɛ ka d'u ma parce que an ye wagati ye k'a jateminɛ a bɛ fɔ ko nin miliyari hakɛ de nana denmisɛnninw ye sɛnɛ bolo kan mais n'i taara terrain kan i bɛ taa k'a sɔrɔ k'a fɔ min donna la a tɛ o wari bɔ an y'a ye bi CNG an organisé len don cogo min na an bɛ se ka veiller o kan cogo di i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ONG fɛn fɛn bɛna baara la sisan nɔ an kɛlen bɛ k'a lajɛ ani État ka baara kɛ walasa an k'a dɔn i nakun ye jumɛn ye i ka feuille de route kɔnɔna la i ka projet kɔnɔna la nin de ɲɛninen don n'i bɛnalen denmisɛnnin 1000 de former an b'a lajɛ o denmisɛnnin 1000 ye jɔn ye olu bɛ yɔrɔ jumɛn k'a lajɛ réellement i ye mun fɔ i ka projet kɔnɔna la n'o bɛna waleya n'o tɛ ka waleya anw fana bɛ se ka rapport kɛ cogo di k'a layɛlɛ walasa u ka se ka kɛ o de la bi bɛ partenaire fɛn fɛn a bɛ taga région kɔnɔna la bi an ka bureau communal la an b'olu bila u ka veiller k'a lajɛ est ce que concrètement a bɛ ka kɛ parce que n'a tɛ ka kɛ u bɛ kibaruya lase an ma a kan ka se yɔrɔ min na an b'a lase c'est pour dire bi Sénégal bunakun kɔnɔna la bi an bɛ denmisɛnninw encourager parce que gɛlɛya baden de bɛ an ka denmisɛnnin sɛnɛkɛlaw kan a bɛ fɔ ko an ka taa an ka dugukolo ɲini mais i bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ dugukolo tun bɛ di mɔgɔw ma mais bi dugukolo a ka gɛlɛn denmisɛnninw k'a sɔrɔ muso ni denmisɛnninw an bɛ ka sensibilisation de kɛ walasa denmisɛnninw ka se ka dugukolo sɔrɔ u yɛrɛ ye cogo min na parce que n'i tagara cɛkɔrɔbaw fɛ yen u b'a fɔ ɲɛna ko dugukolo tɛ den tɔgɔ la dugukolo tɛ muso tɔgɔ la ka d'a kan bi diɲɛ évolué don cogo min na n'i ye denmisɛnninw bila k'u responsabiliser u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ kosɛbɛ o baara la o de la an bɛ to sensibilisation kɛ k'a yir'u la k'a fɔ hali sisan an bɛ ka an ni n ye programme dɔ sɔrɔ an ni Mercy Corps bɛ ka t'o kɛ ka taa denmisɛnninw former gestion de conflit ni fɛnw na fɛn fɛn ye dugukolo ko bunakun ni fɛn ninnu nin yɔrɔ la an b'an ka ministère de la jeunesse fo ani ministère de la réconciliation ani Mercy Corps fo walasa nin baara in bɛna kɛ cogo minnu na olu denmisɛnninw fana bɛ ka former jumɛn na bɛn ani keleya o bɛ se ka kɛ cogo min na sɛnɛkɛlaw ni bagangɛnnaw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo min na bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa o kɔrɔ la o de k'a fɔ bi an kɛlen bɛ ka sɛgɛnnikɛla ninnu olu talen don ba la parce que jamana siniɲɛsigi y'a ka sɛnɛ de ayiwa a ka d'an ye n'o y'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw ye baara kɛ ɲinan samiya kɔnɔ est ce que a bɛna na olu yira mɔgɔw la sɛnɛkɛlaw dɔw ye sɛnɛ baara kɛ u bɛ bagan mara la u bɛ jɛgɛmɔ ni fɛn ninnu na est ce que olu b'aw bolo jɔn jɔn na k'u sera ka baara kɛ min bɛ se ka jira mɔgɔw la wa denmisɛnnin baden bɛ yen bi olu ye baarabaw de k'u ka dugu kɔnɔna la parce que n'i y'a mɛn bi denmisɛnninw i bɛ caman ye u bɛ hectare ne yɛrɛ ye ni dɔ ye o jeune de hectare 1 de b'a bolo mais a bɛ baara min kɛ hectare 1 kɔnɔna la a bɛ maa dabalaya ban parce que a bɛ contre saison de kɛ olu baara kɔnɔna la a bɛ kɛ mɔgɔw n'i ye foroba de sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ ka taa sɔrɔ hectare 1 kɔnɔna la i bɛ se ka sɔrɔ min kɛ birikɔnɔ bagakɛla tɛ se k'o sɔrɔ o de kɔnɔna la an ka hakilinaw kɔnɔna la u donna nataw la an bɛ fɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ ka u cɛsiri jamana ko la ka d'a kan bunakun kelen tɛ minnu bɛ sɛnɛkɛla denmisɛnninw minnu bɛ faso jɔ baara ni sensibilisation na walasa ka jɔnjɔn d'u ma ani ka u ka baara bila en lumière ani fana an ka hakilina kɔnɔna la an ka plan d'action kɔnɔna la an bɛ fɛn min na olu denmisɛnnin minnu bɛ yen olu ka dɔn olu ka baara minnu bɛ se ka an bɛ se k'o don ba la cogo min na pour que denmisɛnnin tɔw bɛ se ka keleya parce que n'i ye Bamakɔ jateminɛ bi a falen don denmisɛnnin sɛnɛkɛlaw la samiya bɛ se ka ban fɔlɔ a tun bɛ fɔ de ko i somɔgɔw bɛ fɛn bila ka na d'i ma ka bɔ région kɔnɔ ka na ka bɔ dugu kɔnɔ mais bi an yɛrɛ de bɛ malo san an de bɛ ɲɔ san k'a bila ka taa di an somɔgɔw ma n'i y'a ye dɔrɔn i b'a ye ko fili donna yɛlɛma donna kow la maintenant an bɛ se ka segin o kɔrɔ la cogo di an bɛ ka o baara de kɛ k'a yira k'a fɔ bi maa minnu cɛsirilen don olu baara ninnu na don n'a nata la an bɛ n'olu yira pour que denmisɛnninw bɛ se ka courage sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka segin an ka dugukolo ma. ayiwa an ye fɛn dɔ fana lakɔlɔsi i da sera yɔrɔ ma o ye baarako ye n'i ye Mali denmisɛnnin fana ɲininka n'i ye du o du la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ baara ɲini na i ye degun dɔ fɔ o ye an bɛ kalan min kɛ
ani baara min kan ka k'an fɛ olu tɛ kelen yalama Mali yɛrɛ ma a ma se Mali ka se ka fɛɛrɛ don a ka kalanko yɛlɛmali ko la wa a bɛ ka mun na o sira fɛ parce que denmisɛnnin bɛɛ ko ka taa bureau kɔnɔ bɛɛ dun tɛ se ka taa bureau kɔnɔ an ni organisation dɔw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka olu dɛmɛ walasa u bɛ se k'u baaraw développer cogo min na o de ye école ninnu na orientation na sisan denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ n bɛ ka taa dɔrɔn ka diplôme sɔrɔ tuguni an t'o wagati la tuguni an ka jamana ka hakilina ye jumɛn an ka jamana mun mago b'a la ka d'a kan n'i y'a jateminɛ dɔrɔn an ka kuranko problème na bi énergie solaire la denmisɛnninw bɛ se ka formation kɛ cogo di walasa u ka se ka o don ba la n'i ye o baara kɛ bi maa o maa y'o baara kɛ bi u bɛ k'a tɔnɔ bɔ o ye dɔ ye en même temps fana denmisɛnninw bɛ se ka orienter cogo di bolola baarakɛlaw la ka d'a kan n'i y'a jateminɛ main d'œuvre qualifiée ka dɔgɔ Mali la n'i y'o développer bi an mago bɛ fɛn fɛn la an b'o sɔrɔ n'i y'a ta mécanicien kunda i bɛ taa sɔrɔ bi technologie kuraw de bɛ yen nɔ denmisɛnninw bɛ se ka to formation kɛ cogo min na parce que mobili kuraw suguya kuraw de bɛ ka na olu bɛ se k'o baara kɛ cogo di hali ni y'an ka sokɔnɔnaw peintureli jateminɛ fo an bɛ taa fɔ de ko dɔw yɛrɛ ko finition k'o bɛ di jɔnniw ma dɔw b'a fɔ ko togolais dɔw b'a fɔ ko sénégalais ani béninois mais pourquoi bi Mali denmisɛnninw an tɛ se k'u bilasira an ka se ka o formation kɛ bi o mago ɲɛ bɛ yen bi walasa an ka se ka baara kɛ c'est pour que k'a yira bi anw ka baara ye mun ye ka denmisɛnninw orienter sira ɲuman minnu bɛ yen bi walasa an ka jamana mago bɛ minnu na bi an ka se ka o kɛ i bɛ se ka tɔnɔ. mais est ce que aw bɛ dɛmɛ gouvernement fɛ parce que hakilina min b'aw la nin ye kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ gouvernement yɛrɛ yɔrɔ la ka se k'a lawaleya i b'a ye kuma caman fɔ ko denmisɛnninw ka se ka baara kɛ u ka taa baaradegew kɛ mais degun b'a la walima musaka min bɛ na a tɛ labɔli kɛ kuma caman baɲumankɛw fana bɛ na i ye min fɔ olu de b'a fɔ an bɛ fɛ ka taa nin sira fɛ nka anw ka magoɲɛ ye min ye olu t'u ɲɛsin olu bɛ na n'u ta de ye aw bɛ se ka kuma olu yɔrɔw fana na wa. n'o bi an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ fɔlɔ n'i tun bɛ partenaire ye an yɛrɛ ye baara kɛ programme na projet la u b'a f'i ɲɛna de bɔ an ka indicateur u bɛ boli u ka indicateur de nɔfɛ an kan ka nin de kɛ an kan ka nin de kɛ an ka nin kɛ mais i b'a jateminɛ ni programme banna dɔrɔn initiative bɛ sa mais bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw u y'a ta k'a fɔ bi ni programme fɛn fɛn bɛ na olu k'i ka taa dugu kɔnɔna la ka taa baara kɛ ten parce que olu nakun ye k'an ka jamana dɛmɛ de an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ gouvernement dɛmɛ u ka baaraw la u ka orientation na maintenant ni programme fɛn fɛn nana bi a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka lajɛ est ce que a ɲɛti b'an ka jamana ye n'a ɲɛti tɛ an ka jamana ye u b'a bloquer i bɛ ONG caman ye bi k'a fɔ an m'an ka anneau sɔrɔ dɛ an ma nin sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛ fɛrɛ fasiya k'a lajɛ est ce que a ɲɛti b'an ka jamana ye parce que dɛmɛ fɛn fɛn bɛ na dɛmɛ fu tɛ yen dɛ an dɛmɛ mɔgɔ a bɛ na dɔ kama maintenant a dɛmɛ bɛ na se ka kɛ cogo di a bɛ se ka se an ka jamanadenw ma cogo minnu na a bɛ se ka se denmisɛnninw ma cogo min na an bɛ veiller o de kan o de ye k'a fɔ bi programme dɔw bɛ yen nɔ État yɛrɛ bɛ k'a développer ka d'a kan an ka ministère de la jeunesse n'i y'a jateminɛ construction citoyenne o faral'a kan citoyenneté sensibilisation olu faralen don a kan programme de volontariat fana bɛ yen nɔ o bɛ ka développer cogo minnu na o baaraw bɛ ka kɛ o bɛ ka évoluer ani bi an bɛ an ka minisiriso fo ka d'a kan u y'a faciliter bi an ni département tɔw ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de la réconciliation an bɛ foli d'u ma parce que n'i ko ko bɛn ni kelenya a bɛ sinsin cogo di denmisɛnninw de don bon bi denmisɛnninw donnen don ka bila o ko o camancɛ kɔnɔna la bi walasa an ka se ka baara kɛ fɔlɔ i tun b'a ye an bɛ participer fɛnw na ten de mais bi programme dɔw b'u bolo u bɛ ka baara dɔ kɛ par exemple programme ba fila b'u bolo an b'a fɔ ma ko projet malidenko ale ni u ka PCRSS fɔlɔ i tun b'a ye anw bɛ taa de k'a fɔ anw de bɛ taa population financer mais a bɛ ka fɔ de sisan initiative jumɛn bɛ population na bi an bɛ n'u dɛmɛ k'a financer o programme dɔw la village kelen na ni village fitininw don u bɛ se ka 32 millions sɔrɔ ni village belebelebaw don u bɛ 42 millions sɔrɔ olu de b'a fɔ sisan kuranko gɛlɛya b'an na an bɛna se ka panneau de solaire sigi yan cogo di an ka maison de jeunes olu baara bɛ se ka kɛ cogo min na o ye foli belebeleba ye ani an ka ministère de la jeunesse la bi hakilina dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ bi plus beau quartier ministre bɛ fo nin yɔrɔ la ka d'a kan bi population n'i ye quartier jateminɛ bi u bɛ k'u ka initiative ta u yɛrɛ ye k'a fɔ sisan an bɛna an ka dugu pavé da gouvernement ka dɛmɛ tɛ dɛ mɔgɔw de b'u bolo fara fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka pavé da u ka yɔrɔ la cogo min na mɔgɔ dɔw ko ko bon an bɛ fɛ an ka yɔrɔ peinture a ka cɛ ka ɲɛ olu fana bɛ k'o baaraw kɛ ka d'a kan bi ne yɛrɛ ko gouvernement de bɛ ka wari di ka taa komi premier ministre ye Bahama dugumana la ye non gouvernement tɛ k'a di population yɛrɛ de bɛ k'a bila ɲɛfɛ gouvernement bɛna de ka dɛmɛ k'u encourager ka yira k'a fɔ hakilina ɲɛnama don walasa président ye minɛn d'aw ma o de la président ye minɛn dɔ di k'a fɔ ko bi ko nin hakilina ka ɲi ka na minɛn pavé bɛ gosi ni minɛn mun ye u nana n'o ye k'o fara baara kan pour que mɔgɔw bɛ se ka pavé fɛnw sɔrɔ cogo minnu na mais bi population yɛrɛ bɛ ka dɔ wɛrɛw développer u yɛrɛ ye pour que u ka sigida cɛ bɛ se ka ɲɛ cogo di parce que n'i mago don i ka environnement na n'o cɛ ɲɛna a bɛɛ b'a kɔnɔna la développement yɛrɛ bɛ daminɛ yen nɔ de
parce que n'i y'o aspect jateminɛ a b'a to denmisɛnnin ninnu u bɛ ka baara mun kɛ parce que an yɛrɛ bɛ k'a fɔ bi n'i y'a jateminɛ ka évaluer population bɛ ka dɛmɛ mun don a yɛrɛ kan bi n'i y'a fɔ a bɛ taa miliyari de la ka d'a kan denmisɛnninw bɛ u ka dɔgɔkun ta i b'a ye bi denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ taa ka taa pavé gosi u yɛrɛ ye n'i dun ko k'i bɛ taa manœuvre sara o dɔgɔyalenba ye 600 dɔw ye 1000 mais denmisɛnninw bɛ to o tile di walasa ka taa o pavé gosi dɔw fana bɛ yen olu ka baara ye jumɛn ye dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ye maçon de mais u b'u ka wagati ta u ka sigida ye walasa ka na o maçon ya baara kɛ dɔw bɛ yen olu ka baara ye peintureli de olu fana bɛ na u ka wagatinin di population ma wari tɛ sara dɛ ka na o dɛmɛ di mɔgɔ min ta fana ye ji ye o bɛ na ji di mɔgɔ min se bɛ min ye cɛncɛn ye ni baara bɛ ka kɛ bon o kɔrɔla la bi i b'a ye jamanadenw de b'u ka développement ta parce que n'a fɔra ko bi ko jamana k'a jɔ bɛɛ kɔrɔ i b'a ye a tɛ se ka kɛ i ye jamana fɛn bɛɛ développer ye fɔlɔ population de y'a ŋaniya ta ka sɔn a ma o la bi an bɛ Mali population fo kosɛbɛ surtout sifinnakaw u ka o cɛsiri n'u ka fasoden ɲumanya la ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen an y'aw ye président fɛ yen ale yɛrɛ ko k'a ye aw ɲɔgɔnna ye ko aw bɛɛ lajɛlen si anw kɔni anw ye personnes âgées ye anw t'aw ka tɔn na tuguni an n'aw ka bɛ fɛn dɔ ma anw jɛr'o kɔ ten sa an ye dɔ k'o la tigɛ aw ni aso ye mun de fɔ ɲɔgɔn ye an tagara ka taa an ka bureau kura ka taa o président la ka d'a kan an ka bureau an taara o ɲɛfɔ a ɲɛna an ka bureau sigira cogo minnu na k'a fo ka d'a kan ale ka instruction kɔnɔna la CNJ bureau a kurakurayara réforme badenw sera ka kɛ ka na o bonyamasegin ka ye ka tila ka n'a yira fɔlɔ laɲini minnu bɛ an ka bureau so la ni o y'an ka plan d'action ye o grand ligne ninnu ka o ɲɛfɔ président ɲɛna an ka nin hakilinaw de bɛ Mali sifinnakaw la ka tila k'a yira k'a fɔ Mali sifinnakaw bi an bɛ an ka institution kɔ bi an b'u jukɔrɔma don don ka d'a kan jamana in a y'a sinsin bere kɛ denmisɛnninw ye an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye parce que bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don n'i m'i fili jɔyɔrɔ ma o de bɛ se ka kɛ baara ye an société civile an jeunes ye an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an bɛ tasi bila k'an ka tenitigilakaw ma bi olu minnu cɛsirilen don ka taa terrain kan walasa k'an ka jamana défend an bɛ foli di fana bi an ka citerne bolilaw ma ka d'a kan bi olu fana ye jeunes de bi olu fana bɛ kɛlɛ kɔnɔna la walasa ka u niw di walasa an bɛ se ka carburant sɔrɔ cogo minnu na maintenant anw fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye bi ka sensibilisation ka information di ka kibaruya ɲuman di an ka jamana kan an taara olu hakilinaw fara faraya k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna hali bi an bɛ an ka jamana orientation kura mun taara an b'o orientation kɔ walasa an bɛ se ka baara kɛ bi Mali an ka souveraineté an bɛ ka baara minnu kɛ a bɛ se ka sinsin cogo minnu na o kɔnɔna la jamanakutigi y'a a ka danaya kuraya tuguni denmisɛnninw kan ka d'a kan bi jamana tɛ se ka taa ni denmisɛnninw tɛ n'i y'a ye a bɛ taa cogo cogo la denmisɛnninw don a ye a ka nisɔndiya yira hali bi Mali population an ka cɛsiri la surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw na nin waati gɛlɛn in kɔnɔna la an kɛlen bɛ k'an cɛsiri cogo di k'an di an ka jamana ma k'a bɔ an yɛrɛ ka intérêt personnel kɔnɔna la jamana fɛn kɔnɔna la ani ka tila ka mission da anw ma an ka kibaruya ɲuman jɛnsɛn tuguni an ka sifinnakaw ma an k'an cɛsiri an bɛ baara mun na ale yɛrɛ y'o ɲini aw fɛ a y'o ɲini anw fɛ an bɛ baara mun na an k'an cɛsiri o fɛ hali bi ka d'a kan bi a ka kuma bɛɛ kɔnɔna la i b'a ye u ka centre de gravité o ye population de population majorité ye jɔn ye o ye anw jeunes de ni an sɔnna koko ma o bɛ kɛ k'a yira anw na bi jamana in ye anw ta de olu kɔni olu y'a tu tigɛ olu ye nin hakilina bɔ maintenant a ka bila ba la ka baara kɛ o ye anw sifinnakaw de o bɔn anw fana y'a yira k'a fɔ anw ye sifinnaka minnu ye bi anw m'a ɲini dɔrɔn k'a fɔ ko tɔgɔ dɔrɔn don o de la bi an jiginnen don terrain kan walasa ka baara kɛ an ka jamana bɛ se ka gɛlɛya min kɔnɔna la an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na. ayiwa aw ni président ye ɲɔgɔn ye aw yɛrɛ bɛ baara la terrain kan an b'aw ye kuma caman nka mɔgɔw ko k'aw bɛ to ka fɛn minnu di k'a station tɛ dayɛlɛ dɛ sori. non. k'a caman tɛ dayɛlɛ dɛ k'a ye mun di kunun ni kunnasini k'olu ma dayɛlɛ dɛ. non mɔgɔ a bɛ se ka kɛ olu ma a faamuya de. parce que n'i ye station baara in jateminɛ an ni station bɛ baara kɛ cogo minnu na don o don de. olu de bɛ lisi d'aw ma aw bɛ yɛrɛ de b'aw ka lisi in dilan. an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de nin yɔrɔ la an bɛ station baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ani an ka équipe minnu bɛ yen nɔ Mali commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ commune a n'a dafɛ commune ninnu i b'a ye a sifinnaka so ɲɛmɔgɔ commune u bɛɛ lajɛlen wulilen don i b'a ye équipe min b'an bolo fɔlɔ an kɛlen bɛ ka équipe bila en place sɔgɔmada fɛ de 6h à 13h équipe dɔ bɛ yɛlɛ de 13h à 22h équipe dɔ bɛ jigin de 23h à 2h du matin dɔw bɛ yen. mun na kunun ta ninnu ma dayɛlɛ. station ma dayɛlɛ. aw ye minnu di. an ka baara a dayɛlɛ la. n bɛ ka ɲɛfɔ de parce que an ma taji sɔrɔ yɛrɛ an bɛ ka sɔrɔ la i b'a dɔn mun don a bɛ évoluer de
wagati mun na an bɛ kuma i bɛ taa sɔrɔ station dayɛlɛlen don mais n'i ye 2 heures 3 heures kɛ parce que affluence bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ an y'a d'e ma heure mun na n'i taara 2 heures ou bien 4 heures après ni e ma taa station essence sɔrɔ yen nɔ e b'a fɔ ko a datugulen don ka taa sɔrɔ station dayɛlɛlen don a bɛ ka mɔgɔw servir de sisan k'a fɔ a nafa jumɛn bɛ anw kan k'an bɛ nkalon tigɛ mɔgɔw ye an ka nin baara in dabɔkun ye mun ye walasa population ka lafiya au lieu que e k'i ka carburant don i kun i ka 200 don i kun i ka Bamakɔ bɛɛ yala walasa i ka taa station sɔrɔ an bɛ kibaruya d'i ma walasa ni 100 b'i kun sisan station mun ka surun i la au lieu que i ka bɔ ka taa yala fu la i ka se ka taa essence sɔrɔ est-ce que an bɛ se k'o to o kɔnɔna la k'a fɔ k'an bɛ kibaruya kolon d'i ma i ka taa yala an ye société civile de ye denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ ka nin kɛ maa si saralen tɛ u bɛɛ bɛ ka kɛ ŋaniya ani u ka jamana u bɛ se ka wagati jumɛn di u ka jamana ma walasa k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw bɛ k'a fɔ de parce que certes u b'a fɔ ko yɔrɔ dɔw ma dayɛlɛ mais i b'a tigi ɲininka a publié la wagati mun na sani mise à jour o wagati cɛ olu ye wagati joli kɛ ka sɔrɔ u ma taa lajɛ an ni gérants bɛ kuma ani an ka équipe mun fana bɛ yen olu bɛ kibaruya di anw ma ani o kɔfɛ tuguni équipe de supervision olu fana bɛ yala tuguni k'a lajɛ a dayɛlɛ la i bɛ taa sɔrɔ sisan nɔ i b'a ye an ka kibaruya bɛ jɛnsɛli daminɛ fo souvent 8 heures ou bien 9 heures parce que an b'a sɛnsɛn k'a lajɛ sori sini ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye a taji tɛ nin sugu sini an bɛ se ka taa yɔrɔ jumɛn sini bon ni ne tɛ se k'o f'i ɲɛna sisan ka d'a kan équipe de bɛ yen olu bɛ sinon ninnu bɛɛ bɛ t'u sen na so bi i b'a ye n yɛrɛ bɛ fo Bajanbugu la o la an bɛ k'a fɔ bi su in na an bɛ baara la équipe mun bɛ terrain kan an ni station taji bɛ yen wa taji bɛ yen taji dɔ bɛ yen mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ bi olu yɔrɔ taji t'u olu la station t'u ta la maintenant n bɛ ka kuma i fɛ wagati mun na dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ka dɔ k'u ka yɔrɔw la u bɛ ka charger u bɛ ka charger mais an t'a f'i ɲɛna sisan k'a fɔ ko a bɛ nin yɔrɔ la sisan ka d'a kan a bɛ se ka wala sini de donc sini bɛ lisi caman don o don an bɛ lisi bila hali mɔgɔ minnu b'o baara kɛ k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛla la u bɛɛ bɛ k'a kɛ u ka fasoden ɲumanya de kama maa si saralen tɛ nin baara la o la n'i y'a ye bi k'a fɔ ni i ye kibaruya dɔ sɔrɔ ou bien n'i ma faamuyali sɔrɔ n'i y'anw ɲininka an bɛ ɲuman d'i ma an b'i fo nin na Kasim ka d'a kan laɲiniw bɛ yen nɔ hali an ka page sanfɛla n'i y'a fɔ sisan an b'a f'i ɲɛna bon e tun taara station na nin wagati jumɛn na an bɛ orientation d'i ma mise à jour bɛ kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na mais mɔgɔw bɛ se k'a fɔ de e mana fɔ sa 1 heure de temps bon an bɛ nin heure la sani horaire cɛ n'i taara station dɔ la i t'a sɔrɔ carburant banna sini station bɛ dayɛlɛ heure jumɛn pour que mɔgɔ ka se k'u labɛn parce que dɔw yɛrɛ bɛ si yɛrɛ hali ni ye nin fɔ yɛrɛ dɔw bɛ si yɛrɛ ayi mɔgɔ dɔw tɛ bɔ yen yɛrɛ an bɛ foli di population ma hali bi dɔw bɛ yen hali depuis bi wulada fɛ ka malgré que station dɔw datugulen don u sigilen don k'a bisigi k'a fɔ ni carburant jiginna olu la olu bɛ se ka carburant sɔrɔ cogo di fɔlɔ la awa sori min bɛ mɔgɔ caman da kɔnɔ o ye sɔrɔdasiw ka ko ye aw minnu bɛ terrain kan aw yɛrɛ ye lakɔlɔsili jumɛn kɛra parce que sɔrɔdasi bɛɛ fana tɛ an yɛrɛ bɛ ka tilen o de fɔ yan mɔgɔ damadɔw don mais a fɔra ko budɔn kana di aw ni ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ se k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan finitigiw bɛ t'u ta yɔrɔ min parce que a laban a kana na kɛ mankan ye don dɔ la aw minnu ka mɔgɔw b'u cɛ man ɲi non effectivement an bɛ baara la a kan an bɛ an ka minisiriso fo ministère de la jeunesse an bɛ ministère de la sécurité fo mais an bɛ kɛrɛnkɛrɛnya di gouvernement ɲɛmɔgɔ ma n'o ye premier ministre ka d'a kan u ye comité dɔ sigi comité de crise premier ministre wagati bɛɛ a bɛ ɲɔgɔn jɛw la organiser pour que service technique fɛn fɛn bɛ yen nɔ ministère fɛn fɛn bɛ yen nɔ walasa bɛɛ ka n'i jɔyɔrɔ fɔ ka na hakilinaw di o baara kɔnɔna la anw ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye anw ye société civile anw bilala en relation avec les autres structures par exemple i b'a ye polisisow de bɛ baara kɛ commissariat ninnu panama ninnu ani polisi direction générale u ka ministre a y'a nɔgɔya an n'olu ka se ka baara kɛ i b'a ye Mali région bɛɛ lajɛlen na u ye instruction di u ni CNJ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo minnu na ka d'a kan olu ka baara de sécurité an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na a bɛ se ka renforcer ani station baarakɛlaw ani DCCM bi an b'olu fana fo k'a yira k'a fɔ carburant di yɔrɔ la wagati dɔ la a kuma ka ca ka d'a kan an y'a fɔ dɔw ka kan ka prioriser tintigilakaw b'o la an ka dɔgɔtɔrɔso dɔgɔtɔrɔ olu bɛ o la an ka ambulance an ka kɔrɔbiyarutigi ɲɔgɔnna ye dɔrɔn minnu bɛ yen nɔ bi priorité kan ka di minnu ma an kɛlen bɛ k'olu lajɛ k'o di maintenant i y'a fɔ cogo min na baara mana kɛ cogo cogo la gɛlɛya b'a kɔnɔna la o de la an b'a ɲini tenitigiw fɛ an y'a constater yɔrɔ yɔrɔ la an ye ɲɛmaasow la kibaruya olu fana bɛ disposition ta ka d'a kan sɔrɔdasiw fɛ yen nɔ an b'a fɔ minnu ma ko polisi militaire olu fana bɛ yen a kɔnsa kɛra yɔrɔ yɔrɔ la an mana wele bila u ma u bɛ na walasa ka a wara kɛ
walasa k'a bɔ yen nɔ fɛn bɛɛ la gɛlɛya b'a kɔnɔna la o de la an b'a ɲini tentigilakaw fɛ minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ service la u ka na baara tɔ ɲagami population bolo u ka anw dɛmɛ walasa an bɛ se ka sécurité maintenir. I yɛrɛ bɛ se ka i ka moto fa o hali ni bɛ véhicule de patrouille la a bɛ se ka n'o fa o mais somɔgɔw ni budɔnko min b'a la nin ye fanganinfin na kunun ko Balabugu corridor la yan ala de farala an kan dɛ sinon a tun bɛ kɛ balawu ye parce que u tun ye marifa b'u kun ka ban. awɔ o de la k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ tantɔ sensibilisation de don quoi sensibilisation fanga kan ka bonya a kan ka bonya an population fan fɛ cogo min na a kan ka bonya tentigilakaw fan fɛ bi nin tɛ wagati ye an kan ka fitinɛ ɲɔgɔn kɔrɔ wagati mun na nin wagati mun ye an kan ka ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ an kan ka ɲɔgɔn faamuya ani hakili nin baara in bɛ baara kɛ ni hakili de. ayiwa sori est ce que aw ka baara la komi ko bɛɛ n'a a tɛmɛsira don minnu bɛ ka taa ta ka taa a feere sugu ni fɛnw na n'aw y'olu y'a b'olu fana kofɔ wa. o baara bɛɛ b'o dɔn tuma dɔ la n'u ye zinɛtigi yɛrɛ mɔgɔw bɛ jɔrɔ u b'a fɔ ko nin denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye ninnu nakun ye mun ye hali wagati dɔ la hali mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ an bɛ station baarakɛlaw fo mais hali o kɔnɔna la an bɛ mɔgɔ dɔw gêner ka d'a kan ni anw bɛ yen instruction minnu dilen don an ka mɔgɔw olu bɛ waleya o de kan hali anw yɛrɛ ka mɔgɔw ka d'a kan n'i bɛ kuma fɔ i b'a fɔ a fɔ cogo la hali an ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ an t'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ hali n'an y'a ye maa minnu bɛ yen nɔ hali ni hakili bɛna telimu parce que maa minnu bɛ yen nɔ olu dɔrɔn tɛ dɛ équipe de supervision bɛ anw yɛrɛ fɛ yen nɔ an ka équipe de supervision fana olu bɛ terrain kan walasa ka veiller an ye élément minnu bila station na u k'a dɔn fɔlɔ est ce que olu fana ni ninnu tɛ ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'i minɛr'o fana la sariya mun bɛ yen nɔ o kɔrɔ tɛ ko CNJ sigilen b'i la dɛ wa an y'i bila yen dɛ parce que a fɔra fana éthique de don parce que ɲumanya de don e nakun tɛ na k'i profiter n'i ma misaliya ɲuman di i ni min ka kan sariya bolo kan an b'i bolo di tentigiw ma walasa ka taa o bɛ cogo min na mɔgɔ minnu fana b'u dɛn ka na ka sɔrɔ autorisation tɛ parce que bitɔn di la a fɔra autorisation bɛ ka di o baaraw bɛ ka kɛ a bɛ di DGCC la sous-préfecture la olu baaraw bɛ ka kɛ walasa dɔw bɛ yen nɔ urgence bɛ dɔw kan parce que clinique dɔw bɛ yen nɔ olu ka yɔrɔ kan ka ravitailler olu bɛ se ka bitɔn sɔrɔ cogo minnu na ni autorisation b'i bolo n'i y'a yira a bɛ se ka d'i ma i bɛ to yen mais k'a yira k'a fɔ de k'e bɛna ta ka taa détourner ka taa kɛ ko wɛrɛ ye n'o kɛra an b'i kofɔ n'i kofɔra fana i ni mun ka kan jamana ɲɛmɔgɔw sariya mɔgɔw i bɛ bila olu ka bolo kan bi an bɛ commissaires bɛɛ lajɛlen fo a n'u ka cɛdenw ka d'a kan wagati o wagati n'a gɛlɛyara an bɛ commissaires wele ne yɛrɛ ni polisi directeur depuis sɔgɔmada fɛ an bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ voilà an b'a fo vraiment a ka disponibilité la sɔgɔmada fɛ sani an ka baara daminɛ ale ka équipe bɛ ka déployer tuma min na an fana b'an ka information di parce que on a plus de 800 jeunes sur le terrain n'i ye denmisɛnnin 800 ɲɔgɔnna bila sira kan f'i ka veiller fana kan voilà an b'a fɔ bon ni équipe de bɛ yen ni a kan ka renforcer an b'o renforcer sur le terrain kibaruya bɛ di walasa baara ka se ka kɛ aw bɛ taajiko kɛlɛ la o ka se ka kɛ nka a yira k'a fɔ fana ko denmisɛnnin caman fana bɛ marifa bɛ olu bolo yalama don la CNJ bɛna taama kɛ k'a yira k'a fɔ waleya min filɛ nin ye senna nin a man d'aw ye wa aw bɛ se ka na marche dɔ organiser wa. bi denmisɛnninw bi anw de y'a bɛɛ ye maa minnu bɛ jatigɛ walekɛlaw nɔfɛ denmisɛnninw de don maa minnu fana bɛ fɛ bɛn ni kɛlɛ ka sabati denmisɛnninw de don an bɛ baara in kɛ ni hakili de a o la a fɔra jamana ɲɛmɔgɔw ye gafe dɔ bila n'an b'a fɔ o ma ko charte pour la paix et la réconciliation nationale CNJ da don o la depuis a baara daminɛ a camancɛ fo laban na jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye maa o maa bɛn ni kɛlɛ b'i kɔnɔ i ka na an ka ɲɛnabɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ anw ka baara ye jumɛn ye société civile o kɔnɔna gafe baara minnu bɛ yen an b'o warakata walasa denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ u kan ka segin ka na filanan fana ye jumɛn ye k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛ ka baara minnu kɛ ka condition créer walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen maramafɛn b'u bolo u bɛ se ka segin cogo di parce que ni dɔw dontɔya la olu dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ doncogow tɛ kelen ye dɔw bɛ yen nɔ baarako gɛlɛya de b'olu la u b'olu ta ka taa n'olu ye ni baara condition créera olu bɛ se ka baara kɛ cogo di u sen bɛ se ka bɔ a la mɔgɔ dɔw bɛ kibaruya kolon de jɛnsɛnw ye an ka kibaruyaw sen fɛ parce que anw denmisɛnninw an bɛ ɲɔgɔn kuma mɛn an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na walasa ka bɔ a kɔnɔna la olu baara ninnu o ye anw jɔyɔrɔ ye an bɛ se k'o sensibilisation kɛ k'u kibaruya di cogo min na walasa o bɛ se ka ban o de kɔnɔna la CNJ sogo la ɲɛmaayaso la waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ programme de la parce que n y'a fɔ cogo min na an bɛ programme de lancer
walasa an dugumamɔgɔ minnu bɛ yen olu bɛ se ka baara kɛ ka sensibilisation kɛ pour que u ka se ka bɔ a la hali mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ka désarmement parce que maa dɔw bɛ yen nɔ marifa b'u bolo u bɛ se ka segin cogo di jamana ma wala an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna hali maa minnu kɛra minnu bɛ jamana kɔfɛ ni denmisɛnninw don an bɛ se ka faciliter cogo di u bɛ na walasa u ka segin jamana ma cogo min na an ka se ka baara kɛ walasa jamana bɛ se ka yiriwa parce que jamanaden mana kɛ cogo o cogo la jamana fila t'an bolo Mali de bɛ an bolo an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na walasa an ka Mali bɛ se ka jɔ an hakilinaw bɛ se ka kɛ waati dɔ la a tɛ kelen hali e ni ne min bɛ kuma la bi n'i y'a fɔra ko ka jamana di anw ma a bɛ se ka kɛ hakilinataw tɛ kelen jamana tagabolo n'a fɛnw na mais an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jumɛn na ni o ye Maliba ye an bɛ se ka Mali défend cogo minnu na walasa an jugu minnu bɛ kɔfɛ u kana se an ka jamana la ka da olu ka laɲini ye jumɛn ye an ka jamana fɛn minnu bɛ yen nɔ olu tɛ an ka jamana ka hɛrɛ fɛ o parce que an kan k'o de faamuya ni gɛlɛya donna aw kan aw bɛ fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ aw b'aw ka gɛlɛya kɛlɛ ni o banna an ka hakilinataw ye jumɛn ye mun ye cogo min na an bɛ se ka baara kɛ cogo min na bɛɛ bɛ se ka continuer. Sori Ibrahima Sise CNG ɲɛmaa i ka miniti 40 a dafara coyi ka bɛn ni waati ma ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo yanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. An bɛ an ka jamana autorités fo parce que n'i y'a ye bi an bɛ ka nin baara in kɛ olu de y'a nɔgɔya an bolo an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo a ye instruction mun di a ka institution ma ka na se ministre gouvernement ɲɛmɔgɔ ma ka d'a kan ale de fana b'a yamaruya baara dɔw ka se ka kɛ ka o jigin ka se an ka ministre so ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Abdulkasim Ibrahim Foma a ka cɛsiri la ka d'a kan nin baara in kɔnɔna la i b'a ye an bɛ station fana la an bɛ taa sensibilisation kɛ communes fana kɔnɔna la ka taa kibaruya ɲuman di voilà maaw ma faamuyali sɔrɔ yɔrɔ minnu na walasa État ka représentant parce que ale ye ministre an ye société civile a ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɛlen bɛ ka disposition minnu ta ani jamana ka laɲiniw fana jamanadenw ka laɲiniw ye a fana bɛ se ka o lase jamanadenw ma o de la bi an bɛ ministre fo su ni tile an b'a wele a bɛ an ka wele jaabi ka tila ka an ka comité de crise mɔgɔw fo cɛden minnu fana bɛ terrain kan Kasim tuma dɔ la ne bɛ n ɲininka n yɛrɛ ɲininka n b'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu mun de bɛ kɛ engagement an ye nin hakilina ta an bɛ ka nin kɛ mais bi Mali association bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan parce que CNJ bi an bɛ se k'a fɔ nin ye a fɔlɔ ye Mali denmisɛnninnakaw sinon a kɔni nin y'a belebeleba ye bi Mali denmisɛnninnakaw bɛɛ lajɛlen an ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ tɔnko tɛ nin na karisa ye ɲɛmɔgɔ ye ou bien sori kunkolo parce que n'i y'a jateminɛ sori tɛ dɛ mais Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na walasa ka nin kɛ an b'o de ɲinina Mali sifinnakaw fɛ an sera ka nin kɛ cogo min na an bɛ ka nin baara kɛ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka Mali in bɔ cogo min na ka foli di aw yɛrɛ ma ka d'a kan anw sen tɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na jamanadenw u ka hakilinaw ye minnu ye ani u ka gɛlɛya ye minnu ye aw de b'a lase anw ma ka aw fo la aw bɛ ka se k'a kɛ parce que an bɛ ka nin émission kɛ bi e de bɛ na nin jɛnsɛn bi mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan u bɛ se k'a lasɔrɔ cogo minnu na ani i ka éléments bɛɛ lajɛlen i ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ bi an bɛ Mali population fo ka nin résilience la k'a fɔ bi an k'an cɛsiri nin ye wagati ye an b'an ka foroforo ɲɔgɔn kɔrɔ nin ye wagati ye bi an ka kan ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ walasa nin gɛlɛya in a bɛ se ka tɛmɛ jamana bɛɛ tɛmɛra nin fɛ i bɛ jamana ba fɛn fɛn ye k'a développera u tɛmɛra nin sira fɛ an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka baara kɛ walasa an ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o de tun bɛ n bolo bi k'a fɔ weleda Mali denmisɛnninnakaw bɛɛ lajɛlen ani malidenw bɛɛ lajɛlen merci. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn i Sise i nali diyara n ye a bɛnn'a ma n'Ala sɔnn'a ma an tɛna fama ɲɔgɔn ma tuguni yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ ninnu fana nana taji b'u bolo wa. Ninnu taji tɛ ninnu bolo dɛ. non u bɛ baara kan de pour que. a bɛ dɔ kɛ budon kɔnɔ ka na anw ta d'an ma. bitɔn ko t'a la dɛ. parce que anw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fo n'i taara DCCM na pour que olu ka se ka autorisation d'i ma. c'est donc fɛ yan. awɔ olu de bɛ bitɔn. an t'ale fɛ yen sinon anw ta in sisan ma ka gɛlɛn dɛ. non komi aw b'o baara kɛ sisan aw bɛ baara kɛ groupe électrogène na. maintenant aw bɛ se k'a lajɛ cogo min na aw bɛ se ka carburant sɔrɔ cogo min na autorisation bɛ d'aw ma n'o document dira aw ma. aw bɛ taa n'a ye dɔrɔn u bɛ carburant di aw ma. ayiwa Ala k'a nɔgɔya. ami yarabi Ala. an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. min ye ministre yɛrɛ n'o ye Fɔma ye k'a fana fo wulikajɔ ni cɛsiri la CNJ bureau fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo ani kɔ kan k'a fɔ ko aw ka ɲɛma n'o ye Sori Ibrahima Sise ale de tun b'an bolo bi an b'a fo sabula baara ka ca nka o bɛɛ la a bɔra réunion dɔ yɛrɛ de la ka na yan directement depuis dugu jɛra a fana b'a sen kan Falaye Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoni da ɲɛ fɔlɔ aw ni ne ni Falaye an na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ Sori i Sise. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80
fu ni fu tan ni kelen mugan walima 80 fu ni fu tan ni kelen mugan ni fila walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45